كأنهم هربا أبدال أبراهات أو أسكرهم بالحصى من راحتي رومي نبذا به بعد تسبيح ببطنهما نبذ المسبيه من أخشاء ملتقم مولاي صلي وسلم دائما أبدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين. عباد الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أم بديت في شرفلا لجبا موفوك ولي مدو كنيما دليلا مولد النبوي حكم كنا سجدات من أنيا يراولا نور الإسلام هارون الرشيد حيدرا أدونا ماركا كونغو تشوغمي كواجلو كنفولوك بي أكواجلو طلبا أمينا جاك أنيا مدا أفي نور الإسلام أنجا جا نغالا جنيون في wala ami jama bela jelefu ko sabe mo bori ka so kana ni kenen kaya nam anga foli buye kaka ka foli bele bata ka anyeshi anga president de la république ma nam Assimi Goïta colonel amifu ko sabe akafu le vieux ansaru ba fo Assimi ka ni che adra anaka kana ka gouvernement anaka ministre naka député nam ko uye Haidara boya ala khusara amin ka ministre de la sport fo ko ala kasara amin ala kasara 26 mars jora balontane kama tiens a jora ode kama ko sabe dolanci koni nga on bi wajulu ka kono parce que place tambulo ami se ka wajulu ke yoro muna tiens o kama ami faruka ka wajulu ka kono ka molu nyana maya kono saonsa ko sabe nga nyineta nam ani a jora kumu kama ni o idolachi u bebe na dongele nam jamana e eron ke ka fo dolachi la o ye ko ala kira ka bangeni bina ke ko onisonja ka bon ko sabe o ka dolachi njob Maouloud ka ke Allahu akbar adra wala Assimi amafu ko sabe la kasara o kele ko décision bo nam on est en sécurité en kumana anya jira nyogona ko uti nyogon chen tiens balotana Maouloud bi ka kani wakati na sadi fale do ko dafononi Allahu akbar malil far Allah malil jabbar Allah malil kahar Allah malil muhyi Allah malil mubid Allah wahid la ilaha illallah muhammadur rasulullah adra Allahu akbar ay sinata wala levier nam ami Assimi na ka gouvernement bela jelen fo ko sabe ka fu ye o ala kira bangeni bonya ala ko bonya amin ala ka u koloshi amin ala ku tanga amin u fole ko fe nam sawo sanine ma filin ne ma nyine ami kado du ma nin kenen kan fu ala kama wallahi fi sabilillah okay hadra wala ka kado fitini ndama ani aka jama bela jele nam ka teme ka anyini afe ko sabe ka anyini fama bela jele fe e blala yoro muna nam e ka ijija e ka o yoro marake nam deneya kono e kana son fieu baradamu kalifara e ma e ka dorome haramu tonyoni ka jurumu ka e kana so ma fieu hadra e ki ijija e ka kle tiens e ka fanga barawla jamana kalifari ma togoya muna nam ye serma mun ke ye leidu mun ta ka ke nyema ye ko ina faso indeme e ka ijija e ka o sira bela jelenta kana son fieu ka ke tonyoni kele kana son fieu ka ke yuruku kele e ka ijilaja iki ka baraka denaya kono adra aniyo ke imako bi muna nam ibo soro nyanamaya kono walla hara joro biye mun ka bo siga foi tala hadra obike maslame ya fiye de ay iki jija ika kle ka barawo Allahu akbar tiens wala ami mu nyine anga fanga fe nam ka yurula ka fo Mali sangana ko sabe okera Mali dekuna wallahi okera espoir mu mi Mali bi o yolude nam wala uku jija Mali bi deku mu ngono uka faso indeme ka bo deku ngono Allahu akbar hadra ka ufo nam ka o wale nyuma do kaka ka nyina ala fe ubi fe faso inga ke to yamna ala ka udeme ka faso inkete amin
ala ko kɛ Muhamadu bonya kama amin sallallahu Muhammad sallim adra o kɔfɛ ka an ka sécurité fo kosɛbɛ ni y'a ye an sigilen no an bɛ wajulu la yan nam an jigi bi mɔgɔ dɔw ka lankada kan tiɲɛ siga foyi t'a la faso lakandabaw ni o ye a tinitigiw ye ka a daminɛ a gardiw la ka taa se polisi gendarme tiɲɛ i mana kɛ kɔrɛ habillé fan o fan ye an ka foli b'u ye kosɛbɛ o ka kan k'a ɲini ala fɛ ala k'u kisi amin k'a ɲini ala fɛ ala k'u tanga amin k'a ɲini ala fɛ ala ka u se juguw la amin minnu fana farala an ka ɲinɛ ka na nin kɛnɛ in kan yan nam k'a ɲini ala fɛ u bɛ mun fɛ u mago bɛ jala minnu na ala k'a d'u ma amin u mago bɛ jɔyɔrɔ mun na armée kɔnɔ ala k'a nɔgɔya n'u ye amin ala k'o kɛ Muhamadu bonya kama amin sallallahu Muhammad salli adra de bɛ ka foli laban ansaru la o ka kan ka ansaru fo ka ansaru waleɲuman dɔn kosɛbɛ ka ansaru barikada tiɲɛ ansaru bi cɛsiri mun na diɲɛ ka taa ɲɛ ansaru bi cɛsiri mun na silamɛya ka taa ɲɛ o dɔrɔn adra levier ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ ayi fiyewu bi anw faso kɔnɔ Mali kɔnɔ yan ansaru ka dɔgɔtɔrɔso jɔlen bi 20 kɔ la bi mɔgɔw bi furakɛ mun kɔnɔ fu ala kama Allahu akbar adra o kɛra u ka kalayɔrɔ nam ka kunfiya kɛlɛ jogo ka se ka sabati tiɲɛ Mali kɔnɔ yan bi an bi kalayɔrɔ 1000 ani kɔ la ne bi fama ma waati mun na Allahu akbar wa sa o sa kura bi ka jɔ ka fara tiɲɛ siga foyi t'a la o kɛra kunfiya bi se ka kɛlɛ cogoya min na ni a ɲagamina wagati o wagati nam mɔgɔ fɔlɔ mun bi jɔ ka faso dɛmɛ mɔgɔ fɔlɔ mun bi wuli ka jamana dɛmɛ o ye ansaru de tiɲɛ siga foyi bi ansaru ye 100 ani kɔ o ye mun don Mali armée ma la 100 ani kɔ Allahu akbar o ka bɔ yen réfugiés nana wagati mun na nam ansaru de wulila ka fara ɲɔgɔn kan 100 ani kɔ fana ka taa di réfugiés ma o kɛra siga foyi t'a la a kɛra ansaru aw kan ka fɔ aw ni ce kosɛbɛ an dɔgɔmuso fana bi yan Fatima Haidara ani an ka madamu an ka foli bi u bɛɛ lajɛlen u bɛɛ b'a mɛn n'Ala sɔnna o kɔfɛ bi an bɛ kɛnɛ mun kan kɛnɛ barikama don kosɛbɛ a ka bon kojugu le vieux kɛnɛ ba don kosɛbɛ kɛnɛ tɛ ala bolo don tɛ ala bolo don mun ka bon ka tɛmɛ nin kan tiɲɛ siga foyi t'a la o tɛ yen lahɔrɔma kalo la ala ye lahɔrɔma kalo 4 de fɔ kuranɛ kɔnɔ a walawala lahɔrɔma kalo 4 tiɲɛ nka o lahɔrɔma kalo 4 ka fara kuranɛ yɛrɛ kan nam e ye o bɛɛ dɔn jɔn sababuya la o ye Muhamadu ye kosɛbɛ adra wala o b'a yira an na k'a fɔ o Muhamadu bange kalo o ka bon ka tɛmɛ ni lahɔrɔma kalo in bɛɛ lajɛlen kan parce que ɲani k'a fɔ jɔnni kunna de a fɔ sababu ɲuman e o bɛɛ sɔrɔ mɔgɔ mun sababu la o bange kalo ka bon n'a bɛɛ tiɲɛ siga foyi t'a la a ka bon a bɛɛ bi an bɛ don mun na don in ka bon kosɛbɛ ka an balima dɔngɔnɔw fo nam olu de ye a ɲini an fɛ san o san ko an kana fara o karamɔgɔw kan ni o ye dumiya ye ka nin su in ɲɛnamaya u bɛ wulikajɔ mun na u bɛ cɛsiri mun na ansaru kɔnɔ a dogolen tɛ kosɛbɛ bɛɛ b'a kalama Maliki bɔra k'o de fɔ nam ko depuis olu ka mɔgɔw kafirilama u ye waliyuw dɛmɛ ka kutubuw dɛmɛ tiɲɛ a kɛra wa u dolen kɔfɛ diinɛ na fana nam u bɛ ka waliyuw dɛmɛ u bɛ ka kutubuw dɛmɛ kosɛbɛ o la an b'a ɲini ala fɛ dɔngɔnɔw bɛ mun ɲini ala fɛ ala k'a nɔgɔya u ye amin ka ɲini ala fɛ ala k'a kɛ bi a ka Muhamadu bange don kama ala dɔngɔnɔ dugu ninnu suma tiɲɛ adra ala kɛlɛ ban dugu ninnu kɔnɔ amin ala a k'i ka kira Muhamadu kama amin sallallahu Muhammad sallim adra bani de le vieux bi ka di kojugu bi ka bon kosɛbɛ ni denw bɛɛ lajɛlen a bɛɛ Muhamadu bangeni ni nisɔndiya farida don tiɲɛ ayi suna tɛ dɛ ayi Maouloud kɛli nam k'a fɔ ko suna don suna ye jumɛn ye fɔlɔ farida ye jumɛn ye fɔlɔ adra a baraji farida o ye ala ye a yamaruya ni fɛn mun ye nam o ye farida ye suna a ye jogo mun ye Muhamadu la ani a ye taasira mun ye a ka kira ba bolo o ye suna ye tiɲɛ adra Maouloud nam ala ye an yamaruya n'a ye
wa mauludu fana alakira ya ke sunna do wa farida do Haidara ne tawtin do billahi levi ne o fie ko nti kuma nkun fe ay fie modo ay zamzam yu de makiyu madani yu Haidara Muhammad al Madani fa Haidara dogoni nam ay o ti kuma kun fe ay fie aw mi kuma ndalu de wakati fe wallahi aw de kalam mune ka bonga teme nyenama fe mbela jeleka nam o ye ala ka kuma kan ye Allahu akbar an ka ɲɔgɔn sɔrɔ kuranɛ kɔnɔ Haidara ala b'a fɔ an ye nam kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu Haidara a ko ni ne ala ka fusamantiya ye nam ni ne ala ka hinɛ ye aw ka nisɔndiya ni ala ka fusamantiya ye a ka nisɔndiya ni ala ka hinɛ ye ko o hɛrɛ ka bon aw ka tɛmɛ a bɛ fɛn minnu fara ɲɔgɔn kan ko sɛbɛ Haidara ay ala de bɛ ka yamaruya kɛ sisan Muhamadu a fɔ i ka jɔnw ye u ka nisɔndiya ni ne ala ka fusamantiya ye u ka nisɔndiya ni ne ala ka hinɛ ye ko o hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ u bɛ fɛn minnu fara ɲɔgɔn kan u bɛ bato minnu kɛ u bɛ ɲɛnamaya fɛn fɔ kɛ ka nisɔndiya ni ne ala ka fusamantiya ye k'o ka bon a bɛɛ ko sɛbɛ ala ka hinɛ ye jumɛn ye an bɛ na ye ala ka hinɛ a ka nabi ɲuman de ni o ye Muhamadu ye ko sɛbɛ kuranɛ de bɛ kuranɛ kɔrɔ fɔ siga foyi an bɛna suran wɛrɛ la ala b'a fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ a ko Muhamadu wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin a ko Muhamadu ne ma e ci foyi kama fo n'a kɛra hinɛ ka na n ka dafɛnw ye walima fo n'a kɛra hinɛ kama n ka dafɛnw ye jɔn kɛra ala ka hinɛ ye Allahu akbar kira ma kɛ ala ka hinɛ ye kuranɛ m'a f'i ye ko Muhamadu ye ala ka hinɛ ye ala m'a f'i ye ko i ka nisɔndiya ni ne ala ka hinɛ ye wa an bɛ kɛnɛ jumɛn kan kira bangeli nisɔndiya kɛnɛ tɛ ko mun kɛra ko ala ka nɛɛma bangena wala o b'a yira an na k'a fɔ kuranɛ yɛrɛ de ko an ka nisɔndiya ni kira ka bangeli ye kuranɛ ye an yamaruya ni nisɔndiya mun ye a ma wagati fɔ a la a ma waati fɔ a la dɛ kuranɛ ko de an ka nisɔndiya wala e mana nisɔndiya wagati o wagati la ni ala kira ye ni e ko ne bɛ n ka nisɔndiya bila k'a bange ni su de kɔnɔ ni o ye Maouloud ye e ka o nisɔndiya ka ɲi su o su mana e ja don o don mana e ja san kɔnɔ ni e ko min nisɔndiya ni kira bangeli ye nin na e ka o nisɔndiya ka ɲi kuranɛ ma waati fɔ a la anw y'an ta sugandi ka bɛn Maouloud su ma parce que ala ko k'an ka nisɔndiya ni a ka nɛɛmaw ye ale ka nɛɛma ye jumɛn a n'a ka hinɛ ye jumɛn a ka Muhamadu wala kayfiyati wa ama kɛcogo yɛrɛ fɔ ala yɛrɛ wala i bɛ se ka nisɔndiya ni kiraba ye nisɔndiya togo o togo ma nin ja o b'a yira an na k'a fɔ Maouloud e mana kɛ kɛcogoya o kɛcogoya la a bɛ bɛn ni e y'i ta kɛ wajulu de ye o bɛ bɛn n'o m'i ja n'i ye Segu ka ye ba caman bɛ yan i ka baraja ɲini ka o dɔn kosɛbɛ ko Muhamadu bangena o bɛ bɛn n'i ye Sikaso ka ye i ka bala kasɛti don a la ka i dɔn kosɛbɛ o bɛ bɛn ko Muhamadu bangena ni o ma e ja ni e ye dɔngɔnɔ ye a ka siyɛn ta ka bari ta ka masigi don ka munumunu ko Muhamadu bangena a bɛ bɛn nisɔndiya mana e ja togo togo n'i ye karateka ye ka i ka denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan a ka ta o bɔ ka kinifu kɛ ko Muhamadu bangena o bɛ bɛn n'o yɛrɛ m'e ja k'i ka denbaya fara ɲɔgɔn kan ka tobiliba kɛ mɔgɔw ka dumuni kɛ ko Muhamadu bangena ka nɛɛma don adamadenw dusukun na ka jɔn dɔ nisɔndiya ko alakira bangena o bɛ bɛn wala Maouloud kuranɛ aya de y'a fɔ an ye ko an ka nisɔndiya ni an ka kira ye wala Maouloud kɛli farida yɛrɛ de don fɔlɔ ala yɛrɛ de y'an yamaruya k'an ka nisɔndiya ni kira ye ni an bɔra kuranɛ kɔnɔ marjiw ye yɔrɔ jumɛn ye kuranɛ kɔfɛ o tɛ alakira ka sunna ye alakira ka sunna ye jumɛn o t'a ka hadisaw ye a n'a ka kumaw ye an ka na hadisa kɔnɔ sisan u ye kira ɲininka
o ye kira ɲininka ko a bɛ dɛnɛn sun ko Muhamadu mun de la e bɛ dɛnɛn sun a baara ci kira ye mun de f'u ye zalika yawm wulidtu ko dɛnɛn in don de ale Muhamadu bangena don mun na wa don do a kɛra nabi ɲuman ye don mun na wala ale bɛ dɛnɛn sun ka nisɔndiya dɛnɛn donya fɛ ko munna Ala i ye ne Muhamadu bange dɛnɛn min nisɔndiya ni o ye Muhamadu Ala i ye ne Muhamadu ci k'an kɛ kira ye ka bɛn dɛnɛn donya dɔ ma min nisɔndiya ni o dɛnɛn ye ka Ala fo ka Ala barikada o don ko ale bɛ dɛnɛn sun o de kama ɔ kira yɛrɛ fɔlɔ de nisɔndiyara ni a ka bangeli ye o fɔlɔ de ye o kɛ ɔ ni kira ye mun kɛ o kɛli tɛ wajibi ye aw ni ne ma kosɛbɛ o bɛ bɛn o ye wajibi ye e ni ne ma dɛ en tant que n'i ko e ye sunamɔgɔ ye ko suna yɛrɛ de ka di ye ɔ ko kira suna ko a bangena dɛnɛn ɔ kira ye a ta kɛ sun ye ni ne ko n bɛ n ta kɛ dɔn ye walima n bɛ n ta kɛ wajulu ye ka kira jogo fɔ mɔgɔw ye yala mun de b'o la foyi Haidara foyi t'a la i b'a ye a mana bɛn i ma cogoya min na i ka mawuludu nisɔndiya o nisɔndiya cogo la a bɛɛ bɛnnen don siga foyi t'a la Haidara o la ni mawuludu in ne fɛ mawuludu dagabaliya a n'a dagali ko o faamuyara sa dɛ kosɛbɛ wallahi a tɛ tɛmɛ nin kan Ala yɛrɛ ye an bila ka an yamaruya kuranɛ kɔnɔ k'an ka nisɔndiya ni mun ye Muhamadu yɛrɛ ye mun kɛ o kan ka e ni ne wasa kosɛbɛ wala bi ye donba ye tiɲɛ don mun ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ bi don in na Ala ka mɛlɛkɛw nisɔndiyalen don le vieux bi don in na jinɛw nisɔndiyalen don le vieux nin don in na Ala ka dantanfɛn bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen don mun na ko Seydul Bashari bangena bi tiɲɛ siga foyi t'a la o kɛlen don bi ka bon kojugu ni ne ma fili ni ne ma ɲinɛ ne kun ye layidu dɔ di aw ma tiɲɛ n ko n bɛ silamɛya bɛɛ fɔ aw ye su in na k'a ban a kɛra Kungou wallahi kunu o kɛra tiɲɛ le vieux ko ni ye sangafɔla bɔtɔla ye kogo fɛ a ma dan Ala ka hinɛ a n'a dama ma Allahu akbar ayi fiyewu a ma dan o ma bamananw ko ten tiɲɛ ko ni ye bolokurukan mɛn jubatɔ so kɔnɔ ko den fa ye fila ye siga foyi t'a la sinon nisɔndiya yɔrɔ mun bɛ bolokurukan bɔ yen a ma nɔgɔ dɛ tiɲɛ tari man faamu dɛ kosɛbɛ n y'i faamu o la le vieux Ala ka diinɛ Ala ka silamɛya tiɲɛ a kuma man ca ayi fiyewu n'i ye a kuma cayalen dɔ bɛ dɔ ɲini na k'o bila a kɔnɔ o bɛ dunyɔrɔ ɲini na a kɔnɔ sinon silamɛya bɛɛ lajɛlen ye fɛn fila Allahu akbar Haidara le vieux i b'o fila dɔn wa da Ala la i tile silamɛya banna Haidara Allahu akbar ayi silamɛya wɛrɛ tɛ yen nin kɔfɛ dɛ Ala danaya sabatilen dusukun na o kɔfɛ e k'i tile sa i bɛ baara mun na diinɛ banna ta i ci fɛ Haidara siga foyi t'a la nin don a tɔ bɛɛ ye ka se ka i dɛmɛ tilennenya in na ani ka se ka i dɛmɛ Ala ɲɛsiranya in na seli ni su ni jaga ni hiji dira i ma o de kama sinon en tant que Ala danaya sabatira i dusukun na i tilennen kɔfɛ jogo ɲɛnen kɔfɛ a banna pewu Haidara siga foyi t'a la nin y'a bɛɛ ye don dɔ la u nana Ala kira ɲininka ko fɛn jumɛn de bɛ adamaden don alijinɛ kɔnɔ ka caya wala su'ila rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama an aksir ma yudkhilu nasa jannata u nana Muhamadu ɲininka ko mun de bɛ adamaden don alijinɛ kɔnɔ ka caya Muhamadu ye dakuruɲɛ fila de f'u ye a ko Ala ɲɛsiranya ni Ala ɲɛsiranya bɛ jɔn dusukun na ni jɔn bɛ siran Ala ɲɛ o kɔfɛ ni jɔn ye a jogo dilan ka ɲɛ ka jogo ɲɛ ko i donna alijinɛ na a banna siga foyi t'a la o bɛ kɛ le vieux Ala ɲɛsiranya ye jumɛn ni e ko i dalen don Ala la yala e na kɛ jɛnɛyakɛla ye bilen e mɔgɔ min ko i bɛ siran Ala ɲɛ yala e na kɛ zon ye bilen yala e na kɛ namaratɔ ye bilen yala e na kɛ dangaden bilen yala e na kɛ nkalontigɛla ye bilen yala e na kɛ hasidi ye bilen yala e na kɛ mori mɔgɔ tɔrɔnpela ye fiyewu e sirannen kɔfɛ Ala ɲɛ muso e n'i cɛ bonya cɛ e sirannen kɔfɛ Ala ɲɛ e na tile i musow ni ɲɔgɔn cɛ mun kama ko parce que ko n siranna ma ɲɛ n ma jɔyɔrɔ kan k'o labato Haidara o kɔfɛ ko mun b'i don alijinɛ kɔnɔ jogo ɲumanya o la le vieux silamɛya bɛɛ banna nin yɔrɔ in na
ka sira ala nya ala denaya sabatile kofe ka I janto I jogola ala ko I ka dan yoro muna e ki I jija I ka dai e kana songa ala ka feuruju brûler I ka dan ala ka dana Islamia bana foi tani kofe bew ni abe Haidara wala binala ka jen ami do Maouloud kono jona bishu ina kadi kojugu Muhammadu bange shudo alne an shiraya o ti kuma ba yo kadi ko sebe wala mutar ne la benedo anga tani Maouloud ye bismillahir rahmanir rahim mutari go ka bi sinji gani Allah subhanahu wa ta'ala to barkamai o kaka levi alamu yoko damne nabu laba Allah akbar levi alamu docteur u kele ku ka analyse beke ka ba ko ni muso inti den soro fa ka sa ala mumbi de nogoya o muso yin abi abange beka ye ka ba sinzini o Allahu de to Allah akbar siga fuita ala kabu levi alamu ni ale ko da aklala ka ko koloshi ko tige mamu nyinema levi garzige tigi ma mogo kele ka fo nimisa fantaya na doro meta kuna shisele sambioro biolon vlama ala bi kla ka agarzige ka ke bana e garzige tigi bi mamu bolo mutari ko ka bi asinzini o main to ko barkamai o kaka wassalatu wassalamu ala mab'uthi rahmatan lil alamin kabi kichini nema nyini ka ke dafan la son heremaka sayyidul bashari ko sabe ay levier o kani torosa maka kusamaye yes ka foto la wallahi ay ala mauda mu ke kelenyo ay fiyo ay mauti kelede ay ala mado kusaya doye ere bodo ko sabe wala Muhammadu ala de ale kusaya ka teme dafen bela jeleka akabo akabo ne o kani toro de ay fiyo ay levier étage jolé ani buguso oluti kelede ay fiyo veoti ni sangadron disi ala molu ke kelede ay fiyo wala ala e olu bo nyogona to amna afana Muhammadu kusaya ka teme eni neka eni ne bela jele o kana eni ne toro ay fiyo ay leve Muhammadu ka boda ko sabe ale kanu abi jurumu yafa Allah akbar Haidara Muhammadu kanu abi jondo aljina kono ka soli ala kiraka soli ko kele Muhammadu ka jurumu bi jona ababo ila ka futala nyiningali ke folo de ko soli to di Haidara wala yoro nga gelene ko sebe ni Muhammadu to ko folo sallallahu alaihi wasallama ayi o ko tede ayi fiyo wala ebe soli Muhammadu ka to ko amna Muhammadu chira kana femunde ema ala bi Muhammadu mahutu ayi qur'ane kono yoromna ako Muhammadu wa innaka la ala khulqil azim ako Muhammadu e jogo kan ibi jogo baw beka Muhammadu fana ko bu istuli utammima makarim al akhlaq kibse ka fo chikuntine Muhammadu la fona kera jogo bamulu nikrato nana ni oye nere Muhammadu nana kana o jogo baw sinsin ala ka dugukolo ingaya wala Muhammadu kanu e muye e duskuna yala Muhammadu nana ni jogo bamulu ye ni Muhammadu yere kumi o jogo bawka yala obi ela folowa mabe Haidara jenaya kala ka sallallahu alaihi wasallama Muhammadu mokobola ala mokobola ay fiyo shweningala ta ala mokobola ay danga deta ala mokobola e chella fialente ibolo sokono na ko kele e ko keme ala mokobeta la muri dabali jugu kala fama mogo tonyona yurugu kela demseni danga de baneni kala glomingala ala mogo be ka Muhammadu Rasulullah ay fiyo ala mogo foitala kira mogo tola ala mogo tola ay fiyo abina fanye joye muktari mogo mun sona jogo bamulu ko mikira la kira chira kana jogo bamulu dafa mogo mun sona ka o jogo baw dafa ka baraka ni o srai abi nafanya ode abi otigide jurumu yafa ko sebe wala ala kira kanuni o ka bon kojugu duskuna ala kira kanuni duskuna jogola ode kira kanu sabatile jona wallahi tienfle wala muktar ko ka bi solli o Muhammadu ko sebe ani aso dinge sanumo ani aka sahaba nyumo ani aw ni ne mun sona ka tugu kira ngo fukata se la harajo doma tie سبعة أشياء من كنوز البر
Muktari ko ni ala ka jɛ bi ko amina kuma fɛn 7 kan ala dugaya damandingɛw ka se ka kɛ ala duga damandingɛw ye o jogo 7 bi ni ala ka jɛ o fɛn 7 ana baro ko kan kosɛbɛ a fɔlɔ ye jumɛn awaluha a fɔlɔ al-ikhlasu fil ibadati a ko o de ye jɔn ka kɔnɔna jɛya ala bato la Allahu akbar levier a kan tɛ seli dama ma nin yɔrɔ in na ayi a kan tɛ sun dama ma nin yɔrɔ in na ayi a kan tɛ jaga dama ma nin yɔrɔ in na ayi fiyewu o b'a la tiɲɛ k'i kɔnɔnajɛya seli la o ye mun y'a la e ka seli kana kɛ mɔgɔ yɛrɛ yira ye mɔgɔw ɲɛkɔrɔ e tɛ seli ka kɔrɔ i taara i buranna na i ko n'i ma wuli lansara y'i sɔrɔ i ko n'i ma seli u kana n'a fɔ nin tɛ silamɛ u kana ban k'u denmuso di yan e ka o seli ti kɔnɔnajɛya seli ye dɛ ayi o t'a la e tɛ sun mɔgɔ dɔ nana i fɛ yen nɔ o tigi ɲɛnamaloya kama i sunna walima i taara dunanya la mɔgɔ dɔ fɛ yen o tigi ɲɛnamaloya kama i sunna e ma kɔnɔnajɛya bato la ayi o ko tɛ nka kɔnɔnajɛya fana bato ta kɔfɛ o de ye jɔn ka kɔnɔnajɛya i bi baara o baara la tiɲɛ siga foyi t'a la jɔn ka kɔnɔnajɛya ni e kɛra docteur ye banabaatɔ nana d'i ma wagati min na i k'i jija i kana banabaatɔ négliger i ka i jija a ka fura dɔ kana tunu i ka i jija i kana opérer k'a sɔrɔ opérer kun tɛ e ka i jija sa ka kɔnɔnajɛya kɛ i mana kɛ baara o baara kɛba ye ko jɔn k'a jija ka a kɔnɔnajɛya ko ala dugaya damandingɛ fɔlɔ o de bani de ne tɛ maa t'a fɔ levier k'i kɔnɔnajɛya i ka baaraw la i kana sɔn fiyewu ka kɛ hasidi ye i kana sɔn hasidiya ka nɔ bila i dusukun na e mana kɛ baara o baara kɛba ye e mana kɛ ko o ko kɛba ye e k'i jija i ka o ko in kɛ ɲumanya la ka o ko in kɛ a kɔnɔnajɛleyalen levier o de ko don kosɛbɛ i kɔnɔnajɛyalen a baara in na ni i bilala ɲɛmaya la e k'i jija i ka baara in kɛ ka ɲɛ i n'a fɔ a ɲinina e fɛ cogoya min ko a fɔlɔ o ye mudari a filanan dun likawlihi azza wa jalla ni ala b'a fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ wa ma umiru ko ni ala ma aw yamaruya foyi la illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din fo a ka ne ala bato a kɔnɔnajɛyalen kana diinɛ ye Haidara baraji kɔnɔnajɛya bato diinɛ ye o dɔ ye jumɛn ye levier ni e y'i kɔnɔnajɛya k'a fɔ k'i bɛ ala fɛ k'i bɛ ala bato ka ɲɛ i nana misiri kɔnɔ ka na seli ni e bɔra misiri kɔnɔ e man ka ye haramu ko dɔ la ni i yer'o la a bɛ fɔ k'e m'i kɔnɔnajɛya tiɲɛ siga foyi t'o la levier e selilen kɔfɛ misiri kɔnɔ ni e bɔra e man ka taa deuxième kɛ premier ye sinon a bɛ fɔ ko e ka kɔnɔnajɛya ma nafa ɲɛ i ye tiɲɛ a ma fɔ e bɔlen kɔfɛ misiri kɔnɔ i selilen kɔfɛ mini jupe man ka ye e la bilen chéri regarder mondo kɔci kɛrɛci ɲɛci mèche brésilienne man ka ye e kunkolo la bilen e kunnangolo man ka ye yaala la muso min bɔra misiri kɔnɔ ni e yer'o la fɔ ko e m'i kɔnɔnajɛya i ka bato la tiɲɛ Haidara siga foyi t'a la dɔgɔtɔrɔ ni i kɔnɔnajɛyara bato la jeune e man ka kɛ banɛnikɛla ye bilen ayi jeune e man ka kɛ sunkurutigɛla ye bilen tiɲɛ e man ka kɛ barilatala ye bilen e man ka kɛ gulɔmina ye bilen ni e yɛrɛ gulɔmina a bɛ fɔ ko e ma tile i ka bato la tiɲɛ Haidara dɔgɔtɔrɔ o la ala ko ko ale ye an da a m'an da foyi kama fo an ka ale ala bato an kɔnɔnajɛlen kana nin diinɛ ye kosɛbɛ a fɔlɔ o ye u taara su kolen don an ka taa Maouloud nɔfɛ a filanan birrul walidaini ko o de ye dugadenya ye ta sira ma levier k'a filanan ko o de ye dugadenya ye denkɛnin ko i k'a dɔn i bɔra mɔgɔ dɔw de bolo tiɲɛ i ma bɔ sanfɛ ka bin dɛ ayi fiyewu ala ye i don masa minnu garisɛgɛ la ko e ka i jija ka kɛ dugaden ye o masa ninnu ma e kana sɔn fiyewu ka kɛ dangaden masa ninnu ma kosɛbɛ ayi levier dangadenya ma ɲi dɛ k'a sɔrɔ an ka kiraba Muhamadu ale bangena wagati min na o y'a sɔrɔ a fa fatura tiɲɛ siga t'a la a fa fatulen kɔfɛ a san 6 aw b'a faamu cogoya min na ba in y'a tɛgɛ minɛ o bɛ ka taa bɔ fa in ye Madina u taalen se fa in dalen don yɔrɔ min na u taar'o ziyara u segintɔ la kɔ dingɛ kɔnɔna na ye abu ayi kɔ dingɛ kɔnɔna na ye
musokɔrɔba dɛsɛra Allahu akbar musokɔrɔba dɛsɛlen kɔfɛ a fatura ye ka alakira kalifa a ka jɔnmuso la kosɛbɛ o nana n'a ye Maka tiɲɛ tuma min na ni alakira kɔrɔbayara ni a kɛra kira ye ale ma batigiya jabɔ fiyewu a bangena k'a sɔrɔ fa tɛ ye ale lamɔna a yatimɛ denna ma tiɲɛ Muhamadu wulila ko a bɛ taa bɔ a ba in ye alajɛ an ka kira ye mun kɛ Allahu akbar bebe kira wulilen o donnen kɔ dingɛ in kɔnɔ a kun bɛ so mun sanfɛ walima a bɛ yɛlɛ ka fɛn mun sanfɛ Muhamadu ye a cu Allahu akbar ka bɔ o so sanfɛ ɲininkali kɛ ko jɔn de y'a cun ta Allahu akbar cɛ mun ka kusa ni dafɛn bɛɛ ɲininkali kɛ ko cɛ jumɛn de y'a cun ta ni cɛ mun kanu kun tɛ ala kun tɛ ɲɛnɛmaya da ala ye ɲɛnɛmaya da cɛ mun kosɔn o kosɔn tigi in de y'a cun ka bɔ so ka jɔn ye ko a ba ba ɲɛnɛma ko tɛ dɛ ko ba su bɛ nin yɔrɔ in na ale y'a cun ka bɔ a ka so sanfɛ Allahu akbar ko ne Muhamadu m'a kanu ne ka na n jɔ n ba su la ka n yɛlɛlen to yɛlɛ ka fɛn dɔ sanfɛ Muhamadu y'a cun ka bɔ a ka so sanfɛ ka bɔ a ka yɛlɛ ka fɛn sanfɛ ko n ba dalen don yan a ma d'aw ma dɛ samara min b'a sen na a y'o bɔ ko ne Muhamadu m'a kanu ne Muhamadu mun ka kusa dafɛn bɛɛ lajɛlen ala ye ne Muhamadu mun kɔrɔta ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kan ne Muhamadu ma a kanu fiyewu ne ka na jɔ n ba la ka samara to n sen na an ka kira ba ale de ye samara bɔ mun na a ba jumɛn y'a kaburu ye Allahu akbar adra Maouloud nafa filɛ nka anw bɛ cogo di tiɲɛ ni ye ala ka kira ka kɛlen ye dɛ kosɛbɛ anw minnu ko an bɛ Muhamadu fɛ ko a kanu banna yala anw jogo bɛ cogo di yala anw yɛrɛ dugaden bi wa ayi fiyewu o denmisɛn joli bɛ yen bi tunga fɛ ala ye se bɛɛ k'u ye olu kɛlen don ka o ɲɛsin u jɛnɛya kɛ ɲɔgɔn ma ka ɲinɛ u mansaw dalen a caman bɛɛ o cɛmisɛnnin joli bɛ yen bi olu bɛ 2000 bɔ k'a di u jɛnɛya kɛ muso ma ka u ba to a mago bɛ 200 la ka sukaro kɛ seri la a t'a sɔrɔ a caman a dira parce que o jeune fille joli bɛ yen bi olu ɲinɛnen don u mansaw kɔ u bɛ bɔ wagati mun ka di u ye u tɛ ba dɛmɛ finiko la u tɛ ba dɛmɛ tobili la ko olu civiliselen don o ma o jeune fille joli bɛ yen bi a caman a dira o jeune joli bɛ yen bi fa bɛ taa foro la ka sɛnɛ kɛ fo 16h 18h ka dangaden dalen to yiri kɔrɔla la o jeune joli bɛ yen bi caman a dira le vieux o cayara dɛ kojugu nka an ka Muhamadu ale de ye a cun ka bɔ so ka taa Allahu akbar munna ko a ba bi yan ayi le vieux hali kafiri n'i kɛra dugaden wallahi ala b'i dɛmɛ tiɲɛ siga foyi t'a la firawunɛ tɛmɛna yan kosɛbɛ ayi firawunɛ tɛmɛna yan dɛ a kɛra le vieux ale ko ale de ye ala ba ye tiɲɛ o kɔfɛ a nana fɔ ko ale tɛ ala wɛrɛ yɛrɛ dɔn a ka mɔgɔw la ni ale yɛrɛ firawunɛ tɛ kosɛbɛ o kuma ninnu ni ɲɔgɔn cɛ san 40 différence de b'a ni ɲɔgɔn cɛ Allahu akbar yɔrɔ min na a b'a fɔ ne ye ala ba ye ani yɔrɔ min na a bɛ n'a fɔ ne tɛ ala wɛrɛ dɔn aw la ni ne firawunɛ yɛrɛ tɛ o kumaw ni ɲɔgɔn cɛ san 40 bi o kumaw ni ɲɔgɔn cɛ ala ma halaki ala ma foyi k'a la munna ko firawunɛ ko dugaden don tiɲɛ siga foyi t'a la a kɛra ten firawunɛ a n'a ka fanga bɛɛ lajɛlen ni dumuni di heure kun sera a ba ma ni jɔnw ye tobili kɛ ale yɛrɛ de kun bɛ dumuni ta k'a da kunna a ba bɛ kuluwo mun kɔnɔ a bɛ taa yɛlɛ ka taa dumuni d'a ba ma kosɛbɛ a n'a ka masaya a n'a ka nin fangaba in a n'a ka nin sɔrɔsiba ninnu a n'a ka nin seba in ale ye a ba bonya a yɛrɛ de bɛ a ba ka dumuni ta ka taa di a ba ma tiɲɛ siga foyi t'a la kɛra le vieux o diyara ala ye kojugu ala ko nin jɔn ye a ba bonya ni n'a a to ye Musa wulila firawunɛ nɔfɛ ka ko bɛɛ kɛ a dɛsɛra tiɲɛ a yɛlɛla ala fɛ a taara ala ɲininka a ko ala e ko i bɛ firawunɛ di ne ma a mɛnna halisa ne tɛ ka se firawunɛ na ala ko a ma Musa firawunɛ ye dugaden de ye en tant que k'a to dugadenya in na i tɛ se a la ayi fiyewu ayi ala ko Musa ma k'a tɛ se firawunɛ na dɛ tiɲɛ en tant que k'a to dugadenya in na ɲininkali kɛ ko a sera a la cogo di a baara ci a walawala ala ye a labila don mun na ni a bɛ taa n'a ba ka dumuni ye midi pile 30 minutes yɛlɛla a kan Allahu akbar a nana midi 30
ba y'a ɲini ba pɛrɛnna kunna ba ko Firawuna e bɛna ne ka dumuni midi pili i ye n bila kɔngɔ na fo 30 minutes hali ni e ye diɲɛ mara masakɛ ye bi a dɔn ne de y'i wolo dɛ i y'i wolo ba ye ne de aw yɛrɛ bɛ musow kuma cogo dɔn e o yɔrɔ bɛɛ la Firawuna dimina a ye a ci a ba ɲɛ kan aha Ala ko n kun bɛ fɛ ka mun latigɛ Musa ye o de sera o de la Ala ko Musa ka taa ko a bɛ se Firawuna na munna innahu tɔgɔ ko Firawuna yadara Musa bɛ se Firawuna na sisan n y'a labila munna a bolo sera a masa in ma ale ye fanga kɛ san 40 Ala ka kira Musa o ma se a la fiyewu ko munna ko dugwaden don Ala yɛrɛ b'a fɔ an Kuranɛ kɔnɔ wa wasoyna lil insani biwalidayhi husnan ko ne yɛrɛ aw jɔniw ladi ni a bangebaa ye n ye jɔni ladi ni a masa ye a ka ɲumanya k'u ye a ma tila ka d'aw ma dɛ a ko wa qada rabbuka an la ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni imma yablughanna indaka al kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhumā wa qul lahumā qawlan karīman waqfid lahumā janāha zulli min rahma wa qul rabbi irhamhumā kamā rabbayānī saghīrā Ala ko ne Ala ye jugement kɛ k'a ban mɔgɔ foyi tɛ bato n'a bɔra ne Ala kelen na wa bil walidayni ko a ka ɲumanya kɛ a bangebaaw ye o la n balimakɛ masa ninnu minɛ ka ɲɛ i janto fakɔrɔ ninnu na i janto bakɔrɔ ninnu na Ala ye se mun k'i ye a kɛ i masaw ye i da i ka hinɛ kama da Kuranɛ ko i k'i ka hinɛ kama da i masa ninnu ye a y'a gɛlɛya a ko hali kana f'u ma ufin hali kana f'u ma Ala ni a ye masa ninnu ka ko gɛlɛya wagati min na ko hali denkɛni kana f'u ma merde wa qul lahumā qawlan karīman k'i ka kuma barikamaw fɔ u ye waqfid lahumā janāha zulli min rahma ko i k'i ka hinɛ kama jugu ye Ala ye se mun k'i ye o la masa ninnu u bonyani u karamali o ye wajibi ye e ni ne kan dɛ o la les jeunes n'i bɛ fɛ barika ka don i ka kow la e ka i janto i masa ninnu na n'i bɛ fɛ Ala k'i garizɛgɛ yiriwa a fɔ bi ko wajulukɛla dɔ ye nin fɔ sini Ala ye wari mun don i garizɛgɛ la a tila i ni i ba ni i fa ni ɲɔgɔn cɛ i ka nin kalo in lajɛ i ka garizɛgɛ lajɛ Ala na garizɛgɛ qualité mun d'i ma e na o fɔ i yɛrɛ a essaye dɔrɔn Ala ye se mun k'i ye ni i ba bi jamana mun kan ni a tɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ sini e ka orange money dɔ k'i ba ma bani e ka i sigi ko o kalo garizɛgɛ la Allahu akbar o la dugwadenya an bɛɛ ma wajibi ye dɛ ko Ala dugaya bi sɔrɔ ni dugwadenya ye a filanan o ye a sabanan ye wa thalithu a sabanan silatu rahmi ko o de ye sinji tugu ye le vieux ka Ala dugaya sɔrɔ k'i ka kɛ sinji tugu la ye e k'i jija Ala ye se mun kɛ e ye e ka o tila i ni i sinjiw ni i balimaw ni i jɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ li qawlihi azza wa jalla ni Ala b'a fɔ an Kuranɛ kɔnɔ wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama ko a ye siran ne Ala ɲɛ delili kɛ ni ne Ala mun ye ani a bɛ delili kɛ ni sinji mun ye i b'a fɔ a to Ala mun kama ani i b'a fɔ a to sinji mun kama ko a ka siran ne Ala ɲɛ a ka sinji tugu sinji tuguli o ye wajibi ye jɔn bɛɛ ma Alakira b'a fɔ an ka hadisa kɔnɔ a ko sinji tigɛla ti don Ala ka alijinɛ kɔnɔ ko Ala ye alijinɛ haramuya maa o maa kɛra sinji tigɛla nka bi anw ka sinjiw b'anw bolo cogo di sinjiw tigɛra bi dɛ bi balimaw de bɛ ka ɲɔgɔn wele faama na bi kɔrɔni dɔgɔw de bɛ ka ɲɔgɔn wele faama na o balima joli bɛ i yɛrɛ b'a dɔn hali i balima ka ordonnance sɔngɔ t'a kunna k'a san k'a sɔrɔ miliyɔn caman dalen don e kunna compte la i ɲinɛnen don i balimaw kɔ o balima joli bɛ yen abaden caman o ka ca bi dɛ sinji tugura min balimaya tugura min a tɛ yen bilen dɛ o la an balimakɛ ko e tɛ Ala dɔgɔya sɔrɔ fiyewu f'i ka kɛ sinji tugula ye a naaninan ada'ul amanati ko o de ye i ka danaya segin a tigiw ma
levi anda sira farama de Allah akbar ni yoro nga gele ko jugu ni yoro en kanga wala ko sebe abarachi ni ko danaya nam ka danaya sege atigima ebi amiri ka fo ni mo ka wakele mine nam ka o wakele sege atigima ko okodo awa obala tiens o doy jume ni mogo mu ye agbuno kalifa ema e ka ijija i ka tige gino sutura i kana danaya in champion ka ta gino la kali tiens sikatala ni mogo do aka war kalifa ema e ke ijija amogo jora aka fena wakati mna aka sorote adafale anga kira e danaya tukude ko sebe ka soro kira make kira e kafiru ya dala ko Muhammadul Amin ko Muhammadu danaya ba kara sikatala domina ni kira bi hijira kata Madina ako Sayyidina Ali ma idanda yoro la mogo ka kalifa flani ma iki jija shini ika beka kalifa sege asegi togola mogo ba fo togo amna iku fendi kira ma togo amna iba soro o soro togo kele na ika dana mo ashika dana ma che Muhammadu bo siga foitala oni eko ko o kanumbai ebi nisonjani o ka bangene wala abi wajibe ka o dana ya usegi tugamna o dana ya ka tugamna e fana ka songa dana ya usegi tugo kaka iki i janto dana ya la ngalevi bi anwa dana ya bi tugo achena balmo ni nyogonche achena teria kono achena ko sebe jekulu kono ka fara nyogon ka achena bi ni je fara nyogon wa ko ga warde karsama wa fa andale mbaten na de ay mati soro ma soro madi biga war kalifa de ay fiyo a chena fambe fe ko sebe asoro levi che dokumbe ale ni abalmake a muso ni a dogoni kumi nyogon fe dana ya u chena de yo muso sona ka a che janfa ka a che ka dana ya che ka ta ke a che dogoke fe Allah akbar o ye sanchama ke kanunati banaro nana chemine o ya fo ko ana ko bo dogola ka bangesa o ko bamana satola du bana jugoyara ka jugoya ala ya ke amasa bana bi jugoya dongo nga atika samuso ni dogoni ye nyogo en kerefe ko anta la ka ko to telia ko abambe sayamade o beba do ga dugula jiri do be ali dugu baganw b'a dɔn u ti sɔn k'a dun parce que u b'a dɔn ni ye nin dun dɔrɔn a b'i mɔgɔ faga direct. Allahu akbar. muso in taara o jiri in kari ka o tobi ka na cɛ nɔfɛ. a ko ne kɔni ye fura dɔ sɔrɔ n'i ye nin min dɔrɔn o ye bana bannen i bɛ wuli sisan. cɛ ye fura min yɔrɔ min na k'a ko fura la a nana a cɛ dɔgɔnin fɛ a ko k'an ka ko ɲɛnabɔra sa. a ko k'a ye fura ye min nin kɔni nin ye baara bannen de. Allahu akbar. sɔɔni dɔrɔn u taara lajɛ halisa cɛ ɲɛ yɛlɛlen don. ka se ɛri damadɔni ma cɛ wulila k'a jɔ ka na u sɔrɔ salon kɔrɔ ko aw bɛ yan halisa. Allahu akbar. o bonya n'o hakili ma. kosɛbɛ. ala mun bɛ se ka poison yɛlɛma k'a kɛ fura ye n ko o setigi ala kun ɲɛ bɛ kow la. tiɲɛ walahi. o yɔrɔ bɛɛ ala ye cɛ kɛnɛya ni poison ye. Allahu akbar. a ma tɛmɛ waatinin kan. masa ma ɲinɛ o. ayi fiyewu. ayi ale ti sunɔgɔ dɛ. ayi. wa ala ti jingɔ yɛrɛ. fiyewu. waatinin dɔɔnin dɔrɔn bana mun bɛ kɔrɔkɛ la o nana dɔgɔnin minɛ. Allahu akbar. ala. ka dɔgɔnin da. waati min na ni banaw bɛ ka kusaya wagati min na dɔgɔnin ma. muso ye a miiri ko ale delila ka taa nin fura in kari ka di kɔrɔkɛ ma. a seginna ka t'o kari. Allahu akbar. a y'o tobi yɔrɔ min na ka o mɔ ka n'o di cɛ dɔgɔnin ma. a y'a min yɔrɔ min na o yɔrɔ bɛɛ a taara kaburu kɔnɔ a ni tigɛra o yɔrɔ bɛɛ mɛlɛkɛli ma o to a ni tigɛ o yɔrɔ bɛɛ. Allahu akbar. Haidara. o kɛlen kɔrɔkɛ ma faamu. kɔrɔkɛ muso wele. a ko ne dɔgɔnin ka bana kuma se nin degré ma dɛ. e ye fura d'a ma dɔrɔn a fatura mun kɛra. Allahu akbar. muso ko sigana dɔ wa. a ko ayi sigana tɛ. e ye fura di ne dɔgɔnin ma dɔrɔn a fatura o tuma na i ye mun fura de d'a ma a yiri bɛ min. o yɔrɔ bɛɛ cɛ ye daga dayɛlɛ k'a furabulu la ka muso tɔ bila a ɲɛ a taara jiri yira. cɛ ko muso ma ko hali e yɛrɛ bɛ nin jiri in dɔn i b'a dɔn hali ni baganw ye nin jiri in dɔn u bɛ fatu. yɔrɔ bɛɛ cɛ ye muso minɛ ka taa n'a ye alikadi fɛ yen ka taa kuma ɲɛfɔ u ka dugu justice la kiiritigɛla ye. yɔrɔ muso ko juge ma fɔlɔ k'a k'a jɔ. nana ka kiiri tigɛ.
ako ne ni nche dogoni kumi ɲɔgɔn fɛ ɲinɛ o san caman ye ako nche banane an bɛnna ka nin jiri ne tigɛ k'a di nche ma yalasa a ka se ka fatu ako a kɛlen ka nin jiri in min o de ye a kɛnɛya ka a jɔ ta ne fana ye miiri o jiri sera ka nin kɛnɛya ne fana taara o dɔ tigɛ ka na di nin ma o fana na o kɛnɛya ko o de la ale nana o jiri in tigɛ k'a di cɛ in ma jiri mun y'a faga yɔrɔ bɛɛ alikadi ye kiri tigɛ ko e ye maafala de ye k'i kan ka faga u fila bɛɛ fagara mun kɔsɔn u ka janfa ni danaya cɛnni kɔ bi anw ka danayaw bi cogo di o tiɲɛna dɛ i bi da cɛ joli joli la k'i ka bitigi kalifa ma n'a b'a bɛɛ dun k'a ban pewu a b'a bɛɛ dun o de la n ko danaya dan tɛ mɔgɔ ka fɛn seginni ye danaya dɔ ye jumɛn o ye ala ye danaya mafɛn minnu kalifa e ma Mukutari e k'i da don o la tan wa min ma'anil amana a ko a bi danaya nɔniyaw la an tanzura ila hawasika allati an'ama Allahu biha alayka i ka filɛli kɛ ka taa i senbonw ma ala ye i nɛɛma ni senbon minnu ye fala tasta'milha fi ghayri ma kulikat lahu ko e kana sɔn fiyewu ka tiɲɛni kɛ ni o senbon ninnu ye fiyewu leviye Mukutari a cun a sumaya leviye senbon ye jumɛn adamaden i ɲɛ i nu i da i tɛgɛ i sen i kɔnɔ nunu ye senbow ye ala ye nisɔndiya n'a ye jɔn kan ka nisɔndiya kosɛbɛ leviye ɲɛtigi t'a dɔn fiyewu ko ɲɛ hɛrɛ ka bon fo a kɛlen kɔfɛ ka ɲɛfiyentɔ dɔ ye o ɲɛfiyentɔ in b'a ɲini ale ka yeli kɛ siɲɛ kelen dɔrɔn ka jɛman dɔn ka bɔ finman na ko o kelen b'ale bɔ nka ale m'o sɔrɔ fiyewu ala ye fila d'e ma Allahu akbar nin ye nisɔndiya ko ba y'i bolo dɛ kosɛbɛ a tilala ka tulo d'i ma kuma mana fɔ i ye i b'a mɛn i b'a faamu k'a sɔrɔ dɔ bɛ yen o t'a mɛn o t'a faamu o t'a dɔn mun yɛrɛ bɛ ka fɔ tiɲɛ e t'a dɔn k'i ye masa ye fiyewu f'i ka don tulo gerew cɛ la a ye da d'e ma e bɛ kuma i bɛ se k'i sago fɔ n'a ye k'a sɔrɔ dɔ bɛ yen a ye o jɛ da in na o tɛ se k'a sago fɔ n'a ye e t'a dɔn fiyewu ko e ye wura ye fo i ka don bobow ni ɲɔgɔn cɛ ayi ni ala ka nisɔndiya ka d'i ma dɛ ɲɛ ni da ni nu a ye sen d'e ma e bɛ se ka taama i bɛ taa yɔrɔ k'a sɔrɔ dɔ bɛ yen se b'e bolo i bɛ don ɲɛgɛn kɔnɔ i b'i mako ɲɛ i bɛ bɔ nka dɔ bɛ yen fo ka munuma ji nɔgɔ la de ale mako tɛ se ka ɲɛnabɔ ala ye la nisɔndiya dɛ kosɛbɛ a ye tɛgɛ d'e ma i bi o tɛgɛ in minɛ i bi sɛnɛ kɛ n'a ye i bi o tɛgɛ in minɛ i bi jago kɛ n'a ye i bi o tɛgɛ in minɛ fɛn o fɛn lajɛlen ka di i ye i bi o baara kɛ ni o tɛgɛ in ye i bi mobili boli n'a ye i bi moto boli n'a ye ko e k'i jija dumuni min kɛ ni tɛgɛ mun ye e k'i jija o senbo ninnu minnu bi e bolo ka na ala ko ta n'a ka nɛɛma dilen i ma k'i kana ala ko n'a ye ayi fiyewu man leviye ni jɔn y'a janto nin yɔrɔ in na ala ka nɛɛma dilen minnu bi e bolo ko i kana sɔn fiyewu ka maɲi ko ta n'a ka nɛɛma dilen fal aynu amanatun a ko ɲɛ leviye o ye danaya ye i bolo fala yanbaghi laka an tata'ammada biha an-nazara ila ma harama Allahu alayka nazarahu k'a ti bɛn e ka i ɲɛ in damu da fɛn na fɛn mun filɛli i ma haramu ye leviye ko ala ye ɲɛ mun d'i ma ko i kana sɔn fiyewu ka ɲɛ in ta fiyewu k'a kɛ walimuso filɛla ye leviye ko i kana sɔn fiyewu ka ɲɛ in bila i ɲɛfɛ ka taa n'i ye yɔrɔ la yɔrɔ mun ma ɲi e ko o sira filɛ ni ɲɛ in ye ko i kana sɔn o ma i kana sɔn fiyewu ka ɲɛ in ta ka fɛn kɛ n'a ye fɛn mun kɛli ye i ma haramu ye nka bi anw bɛ cogo di anw ɲɛw b'an bolo cogo di anw bɛ ka haramu joli joli filɛ ni ɲɛ ninnu ye k'a sɔrɔ ala ko silamɛ k'a filɛli ɲɛ jigin ka bɔ haramu ma nka anw ma da ɲɛ jiginni dama ɲɛ coronni ma de an ye verre noir ɲini k'a don a la an ka se ka filɛ haramu ma ka ɲɛ o kɛra bi dɛ ka se ka haramu filɛ ka ɲɛ bi anw bɛ o la dɛ tiktoku b'anw bolo bi foyi an tɛ baara foyi kɛ tiktok ninnu kan fo n'a bɔra ka musow lajɛ donkunda ninnu na cogoya min na u bɛ donkundaw na cogoya min na anw ka baara bɛnnen don filɛli de ma tiktok kan sirabuw b'anw bolo bi mun na ka se ka musow ka donkirikaraw lajɛ facebook b'an bolo mun na bi don jugu filɛw ni clip jugu filɛw ni dɔnkili jugu clipw filɛli la bi
ay haramu do atebede ko sabe ama dawma a city porno city joli baby an nga jenu nga telephone kono ka bara benente foi ma jajugo flew o joli baby konte baba achama wallahi levi haramu flela ko sabe fo ay ala wele ni daga bana la ilaha jumana haramu la Allahu akbar o karabi ko sabe akara ka soro nyen ala ka hene do ima wa kika do iti siratu tike fiyo fo ala ki nyininga i nyen ke ka jume fle i nyen ke ka mune ni mule leje ay mbalma ke iti siratu tike ni ma nyine ka ola ay fiyo adoy jume muktar wal uznu amanatun ako ko kulo ya ala ka dene ya fe ka di ema فلا تتعمد بها السماء ما حرم الله عليك سماءه ko e kana fen lameni kulo ya ala e fen mulu meni ke e ma haramu e kal agani al fahisha ina fo dongli jugu wal aqwalu kadhiba aha banani bi dongli mulu na dongli mulu be ni ma fo dongli haramu e fango famu dongli jugu de haramu e suno dongli ti haramu e de ay ali wajulu jugu ke le haramu e de ka wajulu jugu ke o e haramu ala ka dine na tibe fem bela jele jugu man ke le haramu e wala dongli dabi be don yere bi be ko sebe ngamu e ala dongli jugu dali o e haramu e siga futa kitabu tigo de fo ko sebe ko dongli jugu lamelik ala ka kulo ina ala e kulo mundima ani galongaw lameli kulo ina ala e kulo mundima ko o e haramu e bebe kiki jija ika I janto ala ka kalfala I kana son fiyo ka kulo in ta ka fen lame fen mu lameli e ma haramu e ko sebe nga muso bi to di ha Allahu akbar amay olu ni chebi asna muso fe abta kulo da portula di nunu meka mune fo kulo ngo me ja ko yala ibe ala soro nye Allahu akbar hay nga bi o kera on fede fambe febi kaseka alame doro ni mogo dobi mogo korofo la kana u jo ka lame ni miga mune fo kaseka iga kuma lame walma alni etti korofo la bi kuma muna kaseka alame doro ka talla kale ko karsa ko te ka soro ataboye amasarila alame kun ko lahara inata nyininga kulo ina iye fe munu meni kulo yi Allah adoy jume wal lisanu amanatun ko John ne ala ka dene ma fe do ka dima fala yajuzu laka an tatakallama bihi fi ma la yahillu laka ko ati be ika fembo ne nga femu voliti be ima femu na pati ika oboli ne nga ko ima haramu fushi wal gibati ko mo korofo ani kuma jugu foli ka bo ne nga oti be o ye haramu eka والنميمة وشهادة الزور كان نميمة كني نية أنيغا غلو شيري أني نية كا إيكالي والله أكرا نيرة نيرة كاسرو إيتا كلاما ko oye haramu ye eka ngani idona nunu kono bi yala on mi togo di amay fiyo mo korofo be on bolo togo di bi galo tige be on bolo togo di ay galo tige rabbi de ko sebe fo ya tige bo ya tige jembe ya tige ali karamo ya tige kalande wi Allahu akbar ngonya mo ya tige ko mo wi fam befe Allahu akbar ali malo ya tala wallahi kasoro ala kira ko ko niye galo tige la e ka fo janeme wulu do tato fle ko ke farati Allahu akbar folo on ka soro mali la globe mi komo bi bo galotige ko ya haramu e kafiri ka kunti sofio ka galotige ngabi galo kera fierté on vean bi bebatike wallahi ko sabe o kera bi de galotige ra on vean wakati jumena misru chale ko fe muhammadu togo chale ko fe Allahu akbar on islamiya mboya ne sellaw chale ko fe mali ngono ya galo kera fierté ka soro kafiri mason atikelima ay fiyo wallahi wala ko jobi kuma mbo inenga la hara iti siratu tige fiyo fo ala kata inyininga nenye mune fo yala nenta ka ala ko barake na yo Allahu akbar yala nenta ka dine la sena wa walma nenge jumere yala ake jalali kala de ya ay jenou lahara abin yininga de whatsapp vocal munu mi ga ci deni maka galo tigaye ka ajala lahara ala nata aw yininga ay nenge ga baramu adra ay ne chende
kuma kuma bɛ ka bɔ da in na kuma kuma bɛ ka bɔ nɛ in ka lahara ti siratu tigɛ f'i ka jɔ ka a bɛɛ fɔ setigi masa i ka se bannen kɔfɛ a dɔ ye jumɛn ye waliyadu amanatun ko jɔn tɛgɛ ye danaya ye fala taquz biha ma la yajuzu laka akzuhu ko i kana sɔn ka fɛn minɛ ni tɛgɛ in ye fɛn mun minɛli ti bɛn e ma min al amwali wa nahwiha levier ko ka bɔ nafolo la i kana sɔn fiyewu ka haramu kɛ ni tɛgɛ in ye ka i bolo don haramu nafolo kɔrɔ ni i tɛgɛ in ye o nafolo mun ye haramu ye kan levier kana sɔn fiyewu ka tɛgɛ in ta k'a da walimuso dɔ ka walimuso mun minɛli ye ma haramu ye ayi levier o b'a la dɛ don mun na tɛgɛ in mina kuma kuranɛ b'o de fɔ suratu yasi kɔnɔ ni ala bɛna kuma tigɛ nɛnw na tɛgɛw ni senw de bɛna seereya jɔ o don i ye baara mun kɛ ni tɛgɛ in ye anw ɲɛ t'a la dɛ i taara denni nɔfɛ siɲɛ hakɛ mun na ni tɛgɛ in ye anw ɲɛ t'a la dɛ i ye haramu nafolo minɛ ni tɛgɛ in ye siɲɛ hakɛ mun na anw ɲɛ t'a la dɛ i ye tɛgɛ in kɛ siɲɛ hakɛ mun na ka taa walifɛn suɲɛ anw ɲɛ t'a la dɛ nka ko lahara tɛgɛ in na seereya jɔ i ye nin de kɛ ne tɛgɛ in wallahi siga foyi t'a la Mukutari an ka don ala kɛra bangeli kɔnɔ ka ɲinɛta in zɔnzɔrɔ ya san wɛrɛ ni ala ka jɛ ye ana tɛmɛ n'a ye wallahi lamman takala nuru muhammadin gɛrɛ o bɛɛ ka jan walamma jaa shahru rabi'il awwali a ko kuma mun na ni rabi'ul awwali kalo in jɔra allazi fataha allah fihi abwab al-izziyati a ye ɲɔgɔn yugu a kana sɔn mɛlɛkɛw jigi waati sera ala kira bange waati surunyana a ye kana sɔn kira ka bange k'i to sunɔgɔ la ayi o man wala mɔgɔ min b'i kɛrɛfɛ a yugu ko mɛlɛkɛw jigi kuma surunyana an ka kira ba bangeni kuma bɛ fɛ ka a sɛnsɛn ka se san a ko kuma mun na ni nin kalo ba in jɔra ni o ye rabiul awwali wa tala'at fihi shumusul imani a ko limaniya tile bangena ni o ye muhammadu sayyidul bashari wa futihat kunuzul an'ami a ko nɛɛmaw damadingɛw dayɛlɛla أدرت ليلة مولده منيرة قمرية a ko nin don in jɔra ala kira bange kalo do jɔra ni kalo yeelew ye واشتد بآمنة الطلق بلا وجع ولا إسقام a ko tin cuna an ka kira ba sanu kan ni o ye Aminata ye k'a sɔrɔ a ma kɛ ni dimi ye a ma kɛ ni foyi ye ayi musow b'a dɔn den bange ma nɔgɔ dɛ dimi min bɛ tin na a ka bon kojugu nka Muhamadu bangeni la an ba Aminata a ma dimi foyi sɔrɔ a la وكانت سيدة وحيدة في منزلها a ko an ba sanu in kelen de tun b'a ka so kɔnɔ o donya in na فدخلت عليها نسوة هورية a ko hɔrɔnmusow nana don a kan وما هن آسيا a ko Asiya kun b'o la ni o ye Firawuna muso ye ومريم بنت عمران Mariyama kun b'o la ni o ye Isa ba ye فأقبلت هواء في جماعة a ko an ba Hawawu fana ni jamaba nana وجاءت سارة الخليلية a ko Sarata fana nana ni o ye Ibrahima Kalilu furumuso ye nunun bɛɛ ala ka musobaw ye musoba minnu ka bon kosɛbɛ olu bɛɛ fana farala ɲɔgɔn kan kana musoba kunbɛ musoba mun fana ka bon ka tɛmɛ olu kan وفتحت أبواب السماء a ko ala ye sankolo bɛɛ dayɛlɛ o don ونزلت الملائكة روحانية a ko mɛlɛkɛw jiginna o don bi mɛlɛkɛ min bɛ nin kɛnɛ kan yan bi a adamaden tiya jinɛ ɲuman minnu bɛ nin kɛnɛ kan yan bi a adamaden tiya ولم تزل سيدة تشاهد من غرائب معجزاته أمورا نورانية kitabutigi ko an ba Aminata ma wuli fiyewu a bɛ ka seereyali kɛ nɔɔrɔw ni bonyakow la minnu bɛ hakiliw dɛsɛ ka kodɔw dɛsɛ ومن عجيب آياته ما لا تحيط به العقول والأفهام bi kodɔw dɛsɛ ka hakiliw dɛsɛ Mukutari to k'a lamɛn وذلك في يوم الاثنين a ko o kun ye dɛnɛndonya dɔ de ye من بعد العشاء safo selilen kɔfɛ إلى طلوع لمعة الفجرية ko alakira nana bange fo o alakira bangeli tɛmɛna safo selilen kɔfɛ surafana tɔw dunnen kɔfɛ
kata se fajiri kere chilem kaza hal makadu ako kuma muna ni tiye ambasanu inzorani oya minetai wada'atuhu nuran yatala'la'u kal badri laylata tamami ako ko ay noro ni bunya tigini karama tigi dakene ka ko abe ka yele ko ina fo kalo kle tan flashu Allah akbar wa yajibu alaina ma'ashara al-hadirin was-sami'in al-qiyam inda dhikri mawlidihi sharif ako ka bi wajibi enin ne ka lame ba ni fleli ke ba ka anga wuli ka ando an seun ka ko o ke bunya ye ko ke tashi ble anga kira babba ngelin ni sonja kam man waqafata aziman ala al-aqdam ako ko moko ka bunya moko ka tare moko mun sona ka wuli ka ijo i se flaka i ka kira ba Muhammadu koso aha aywa bangina Muhammadu bangina sa bangina kira bangina sa bangina Muhammadu bangina sa bangina Muhammadu bangina bangina kira bangina Muhammadu bangina kira follow bangina kira laba bangina bangina Muhammadu bangina bangina tagiu bangina bangina tagiu bangina kira Muhammadu bangina sa bangina kira bangina sa bangina kira bangina sa bangina Muhammadu bangina sa bangina kira bangina sa bangina Muhammadu bangina alhamdulillah nin tuye anye marka kungo kaw fe samba flani mugan fla mawludo hukmu konnana min la sera an karamogo fe an karamogo de norol islam Harouna Rashid Haidara amba fuka wali nyumando akanye madalla akambe jiya wati wara wa shukran lakum fi amanillah كأنهم هربا أبدال أبراهات أو أسكرهم بالحصى من راحتي رومي نبذا به بعد تأسبيه ببطنهما نبذ المسبيه من أحشاء ملتقيم مولاي سلي